Ya fama parce que fantôme ni ba bara ma tante ibe ke danga dende tikitoga ibe gerebuya de que moi je te réponds pas. N'te résulté fantôme fana foka jianwuli. Fantôme bende minu be malugo kelela. Aw te min kalama. Aw ka jeli muso n'aw ta kalama ko ni jugo bala. Anw de ba jugo parce que anw de na jera. Anw de na kumbe kuma dongodo. Ne ni nde kumbe téléphone damina depuis souffle ne be souffle bara ke fo so ma te sino souffle. Abaka sino be get le fait. Elle dort pas jamais la nuit. Na uto odomba foina. Aba bla kungolo la ta ni ne be communication fenfenge. Moi aussi je suis pas bête. Parce que artiste ou dedo. Dondo beke ou ba fukute edo. Ko depuis alaïda ou mande de quoi parce que be tout ce qui justice nya fait. Procureur nya fait parce que ne ba do dondo la ne beta. Aba fo procureur nya depuis alaya ale dale ne aluma dele ka kuma. Parce que a chaman kirao anya chaman be ne te la toy. Moi aussi ne be nyere garantie de kan yere garder. Sinon c'est pas question que moi ne ni mo chaman jera gundo ma dele ka kasali nyogonche. Ni ne kunyo gundo la bolade. Cha mena de nunu mena ka ne banene ka ne fanende ka soro ne nunu kume kuma de kuma ka umbe ne bolo me donc la awye ne ka bla ne ma kenta make me ni ye jigi dan che konoma côté digala parce que nyaba la de san kele te pika awbe ka ne ndongoro video manu bora jene sugo do bora o video mande awma o gayoro bla parce que Aubado n'a pas obligatoirement ba jouer au rasirata comme Aubado connaît bana ni fan ni ko de la nyi ngengene no la si ça fana be yere mbe danga de ngulogi do si ça na be kemi aka kewe na nyo sur justice la mbanya boy parce que ne fana be yere défend mali justice do kera mali justice anye dogeta mali justice anye doge anya wa loi respecter faut te loi sans fait mais amba yere ni défendoni parce que jeli muso kele o te se ka to mɔgɔw ni ka ko droiti bolo ko ka ko wɛrɛ kɛ réseau ka ko ale kelen dɔrɔn ko n'i bɔra ale ko droiti bolo k'i ka joie de vivre kɛ a n'a ka banni kɛlɛ ko n'i y'a kɛ u b'i harceler u b'i banni u bɛ t'i somɔgɔw ta ka na u yɛrɛ de da y'a fɔ u ye ne harceler ni o de ye sinon ne ma ko kɛ o a ye na ni preuve kelen ni alu delila ka nɛni kɛ ka jeli muso nɛni don kelen aw ka na n'a preuve ye komi dɔw bɛ taa yɛlɛ ko ne bɛ ka jeli muso ba nɛni don o don aw ka na ni banni kan kelen réseau sociaux kan ni alu delila k'a kɛ a ma deli ka kɛ fɔlɔ mais n'i ko ne ka na ni aw ka preuve ye sisan a tɛ ban yɛrɛ hali kuncigi taba mais il faut que ne fana ka réagir dɔɔni mali justice aw bɛ yafa ma ala yɛrɛ de kama parce que le temps que fo n ka réagir trop c'est trop dɔ kɛra nin jeli muso in t'a la diɲɛ in kɔnɔna na mali jeliya ma folo e doroma atena labeila iye bede toro jeliya ko ina iye faniya nege bo bela iye mogo deme nege bo bela jeli muso min te se mikro taballa fo ne sa har ne jugu jelo jeli te se dongeli dala ne ba fo igana tugako ikana tugako parce que ni tugura ka be ke monnaie dande dongeli dabaliya de be ga ni na se ema e promesse joli ta jiangono iye promesse kelen dafa depuis ne e dondomi kana bila e te fosi la ni galon tigete aw ye promesse jolita aw ye promesse fen ta ma sitime aw de isigi a don de la ka aw ba aw den wira mugu taru ka gato sa den ira la ama ira aw ye be shi anya la dondo kuma be aw bi fute mugu la de mais la to de ta ma la to de ta famia mama ka kegu tanto lu be yere takata be olu be yu yere takata itiga dengo inyayini folo iga olu bila mo ga ye folo idew na bo folo ke ni dew be ula bo sani ga tane ka do sewni olu bo folo bay iga olu ira jamol iga ira tato ko e tia tigide ko ete galon tigela e ka boka o ira folo bay et après on avance boki dew ira folo bay ibe ka den minu ka waru aramase sangosa million sanu denguli tanto denguli ka fantôme denguli ke sangosa président de umbe irao nantara denguli kele la malango président de meira alimami la bedi alimami ma ba da sengao obegeo ali francia abege e aw okumana mbete Europe ya ka dengolo tanto kata fililento ta aw te sabali manifin be ka autor sunu droit ba an bolo
il se que ta plainte dépose contre toi. Il qui démolo kata mala, il dalendo mala, il dembea. Moro bi poursuivre tantôt parce que loi be jamana yorobe parce qu'il be kan ban ndongoro mba fu be ka harceler ga moro be ka nini kena domina ne tariga fenri ga menace wira do me ni ga fember ni afongo artiste de donc aka fani de kuyen folo nkumbe ko be kai nyenga prévu be rula olu yere dabali bana ko pourquoi tout ça en fait que fanatique ko nana mais moi même je comprends pas pourquoi tous ces menaces là. Parce que moi, j'ai déjà parti. Prévouté au compte de la canne, de la cafard, de la camena, c'est fort. Mais tout le monde a eu des mots dans comme rote sera fien samakabla. J'ai le mousseau sabalde. Sabal suno imalo benin koina. Ika bli kungolo la tou. Yoro video mani tou bora. Kubiga fait un jeu. Aumata olu deleko gutoya. Utega garon te kinu te kuma. Kasoro eni bebe kuma. Eni bebe kuma jiangono. Artiste ya kone ye artiste ya tien peu iye Mali e jeli ya tien I kelende ya tien dugugolo sanfɛ Mali jeliw be mɔgɔw la bɛn dɛ ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ ni y'a ye hɔrɔn ba bɛ ka nɛni don o don a tɛ ka dabila a bɛ ka kɛ e kelen de nɔfɛ réseau in kan hɔrɔn musow tɛ to ye hɔrɔn kamalenw tɛ to ye hɔrɔn denmisɛnninw tɛ to ye hɔrɔn npogotigininw tɛ to ye mɔgɔ juman de tora dugukolo sanfɛ min ma nɛni e nɔfɛ a tɛ ye n'i kumana e b'a fɔ k'e ba de bɛ ka nɛni ke fana be ka nene John de be ke nene ambe yoro minabi John de be ke e gulo ambe yoro minabi ne de la ki gulo nde la ki fara nde la ki banania muna aute mo to guga vikere pourquoi e ba fe bega ke e fe jel muso muna ete mo to guga choike si les gens t'aiment pas pourquoi tu forces les gens pour te aimer forcer otisaka ke o jel muso tu n'as pas seul artiste au Mali tu n'as pas seul griot au Mali I kelente migoro tale mogo ta de u ka forfait u ka téléphone ye u be jelu kanu de mi manu dia e kelente se ka mogo bali ola tu peux pas laisse les gens tranquilles ni te se dongli dale ga migoro bla toro c'est trop I be toro I be ni toro arti ni ko en kona erezoka I kelende be banen na erezoka aw I ba be kalama banen ni fe be ka ke I ba be ka tu es derrière de tout parce que on ni kumbi ko de an kumbiga jekulu konana ngo edebe wole appel la donc ki bla écoute là ambe appel conférence ke parce que ibado ni dona appel conférence konana video manu bi capture ke mais abli kungolo la tanto ko he ko ega kegu ibe keme de mo fana be keme flado tu penses que les gens sont bêtes et to ko kalama ne o de fotata ali domina ne dona au ka domina nyafo na ko karsa toy ate fosi do nin kelela e min jabi na e ba do ne ba do e ka bli kungolo la hey ay sabali da o kana bila kuma la de kuma mainde na uyen bila kuma na nin kuma na jabe wuli de ay sabali s'il te plaît nta fe ki attaquer choga do la iye muso de ne chede mega o yoro nin garanti me ite ka famia me ni yere ke che wallahi blambi kele mbi kele foi te bala papa te bala parce que san kelen de kebe kan ban ne be kan fanen côté diante comment te niga jekula mo te ka fon nya bemni papa te bala mbi bunte ina fo comme nyon awa foi te bala na bi ko fembe bala on va voir mbe kumare sabali de tile flaina benya bene la tile flaina aw yene ka kuma nunu fe tile flaina kula nyinia aw ye nyala ntenga YouTube ko de la tile flaina tiens ou be tiante aw ye ndayala hali aw ye ne tato ka nunu yere hali ka nunu kuma nyashi nunu man tu yere don yere amanga YouTube ko de la mais pourquoi aw be ngulo dongoro kam bane kam fan ko barmana ne be ga jermuso do deme aw hali shinimba de ma aw te seka ne bo deme la jermuso ite se kam mise aw ibe ne ye nyala para ni jermuso ngo na France dongoro mbeta fo aw ambanga challenge uke be bijou dama c'est ma petite sœur malienne de don angania kan trop elle est tellement gentille jamais vu quelqu'un gentil comme elle est trop gentille parce qu'elle m'a pardonné sans condition toi tu peux pas faire ça et ngania ka jugunde sinon na kunkera mogodo ale fanaka mogodo bora ko kata eko mais ale ma olu harceler de aga mogo ma dele ko olu banende
uma boni olu ka dose were ngo aw ye tegere fo olu kuna ne yere ku ye tegere fo olu chama ba kuna nga live nkona akera jiambe nyana mais est-ce que o ka jeku la mogo ye oke boni ne fana bora eko kata o fana demain muna e ka jeku la mogo te se ka o supporter c'est que jiambe aw vrai visage c'est ka o ye mogo jugu de aw ye hashidu de aw be kelen e jeli muso fle donc kele e ma dele ka ke mali jeli fe hal na ye mali jelu menu nga publier bon ibe ta douan ka nga dabla ali che mi fle ke artiste international aw desera ni la okola de ngonta dabla ni ani HTB c'est son problème. Moi je l'aime trop akam shigi de kadine i desera ni la okola aw kuma na ne fe jeli jola kongu ka fe dabla nga fraka sina pour ngone te se sina yaina mais sina pe mba ou demere mais nango kanga sina pe kelenga dongili la et te se dongili dala dongili do manti bolo ka ambla prison pendant 4 ans trop c'est trop on est fatigué maintenant. Beaucoup de gens sont ou bébé duguma ou te se ku kungolo labo ala ni sira ambolo ko ni boriga mo obo lu banen ku fanen o hakebe ede no fe ba oui ne ku important ba de ko groupe ko nada o de dimimbula mais ne teni muso imblade wallahi jel muso aw be nduka nyako iga karti bo jel muso mbata mbiga kartita ba oui mbiga kartita mali jelo jeli aw be ka ka karti bomba ka kartita bien awambe mali jeli be de ma fo e kelenti de me fo ka bogo ken kulokoro o te ke tuguni fo ka jan nye sa nani min ki de me la ima o don wali nyuma don bali fisir wale de mbakere ina fi ya nyogona ke bela chuga minade parce que fisir wale kana fisir wale de me iba sarake finin jede na nogora do me hakili be jigila ne e sarake finin jede aw te se ka farani la aw te se ka nyina nego parce que ne e ga wodo de datu e mai depuis ne boriga jegulu kona akera jegulu langolo ya c'est que moi je très important de ben là ne ma fiana ngone netle kelen o ka fusani ka jegulu impe o ka kalo kelen bara ne ka tile kelen bara e ka jegulu kona na aka fusana be e mai depuis ne boriga jegulu kona e ga jegulu masaka ke jegulu tugunya ali te se ka concert ke ni ya ke doro ibe malo aw ye promesse jole ke ya timé en flé 100 milliers de corps 100 bena bade aw de ya foko 2025 na ko aw bena bara irane la de mais aw sera ka ke ngo dongo da aw bene de corps tigel de la bara de ba bolo ni alu kote ko fanga alu damina de wala mbanga ko damina ngo ibe o de la duguma e de la ga mo china made iko ne be ka tanke ne be polémique la sanfe ko e ti se ka bara ke tuguni e de mo chi kana ne made au système de bibolo attend que ne fana be ka ni moso indeme et te sera barake touri te sera affisible la tourne au de ya foko 2025 na be ko wira mo la de dia de be ka ufleo mais artiste mi flede ne sanani ki artiste binu toro la de ne fana be na o sanani plus que ça ka olu fana deme obe toro muna ok mana mais tu es méchant hein tu es jaloux hein ah ouais. Parce que moi, je n'ai jamais mandé qu'à kiffer follow. Hine de imblego. Ni kun bife, kun tetu. E kana da jo mogoma jugu ka ni mbojia na tike kon dugu golo ka ni be moso jugu nyini diagono. Parce que moso ite wal denfe. Fi rede oye moso jugu de. Moso ite mogo ka nyuma fe fi re ka nyuma. Ngo mogo bora ka enregistrement bla. E ka enregistrement be dula be. Aw sera ka munde ke wala ko faut parler jula non t'inquiète pas tu sais comment parce que bamananga nga gele madoni ni yoro min gele la nambe o fo français la ngo do bora ke e enregistrer e ka fani do y enregistrer ay enregistrement bora aw ye munke wala parce que te se aw te se o attaquer o e go ko wote e la ke wo mancha muna awma o muso attaquer parce que ba du gundo keme de be obolo na wo o ta dongo obi faga odon parce que e gundo ade muna awma o attaquer parce que o yaranji tereno jonde to kumbi dange kumbeka ini jeli muso mimbe sama labi ibe ka fo o de mako o ekilipu do bla ko pousser de kera o ni nete mo fe wala ali duguma neti korofo mais e kumbe o artiste korofo duguma eni o artiste est-ce que o artiste kuma kan de la ka bo fola na be ga do fo ema perevu bora anya perevu ya depuis kele bora kabi bo eni o artiste John de be John contrôle ça
c'est toi. Parce qu'on a vu tes preuves ici. Tu es en train de parler sur lui. Il veut qu'à foutre ton cas clip pour ma que foye. Ko deninga foye ma que fosse. Moso yon kumbeka John Trofo. A coûté artiste de Trofa. Ima oga clip de décortiga. Ko o ma que foye. Est-ce que au-delà que décortiga folo? O est kelen. Aou takara jamana dola. Aou tara korfoli mondiali blay. Boki tege da kuranega. Iye kuma mif o artiste kelen de te tukunia. E mati sigi ko artiste kelen de korfo tukunia. Na vocal ou be mo bola. Boki tege da kuranega ko tiante. Cheite sabali ko alisa ko wote ela. Ko parfait de. Ro jumande parfait ça. O artiste kelen de. Ini o artiste kelen mimbe sama la de. Itari sigi o jamana faraga kata korofo en folo. Fula. Ate ba ere ne be se ka konta ate ba. E malo chogo be jugane artiste be malo chogo e tikitoku sanvene alu de afiana. Dondo bena e bi yere faka. Na ma ka sibiri dan kula parce que ne e ka tian bangera dongodo. I ka tian ye min ke diana ka dian tromper. Ni o tian bangera dongodo i bi yere faka do parce que ti se ka supporter. Ini chebe ka min tourner dian ko ay bo ka tian fo mo nyana. Ay bo dogera. Ay bo ki sigi ka nyada wira. Au ka tian fo mo nyana bay. Ou kana continenta nous continenta. Franchement au shoot ba. Tellement quoi na uma boka tiafo ni tian bangera ta surprise ou la moro la ta wala ijiambe ouli. Elle est très dangereuse madame. Wallahi elle est tellement dangereuse. Toi tu n'aimes pas une artiste. Tu es guerre avec lui mais tu parles sur lui chaque fois sur vocal et sur WhatsApp en appel aussi. On a vu tout ça ici. Tout ça tu dis que c'est lui qui te cherche alors que lui il te ngo ati considérer la hakiliti la ere ne dara la de ça parce que mon ale ka vocalement de le ka bofolo avec a kuma e kan e du ko enregistrement chamamba de bebe ka kuma aleka ite sabali I capacité boro kono kaso ay ne blada ne mayinda iba kama ninye yere blanc kafri bolo ibe manipulation mena ibe manipulatrice mina tando continue ga manipulatrice la I ka ne bla afuiga wuludenu ye tanto kone takara kaba nta uka jegulu kono tuguni nyenga swata kaba ntakara nyere takaba nte artiste ka fani ye tuguni au minu be ka foko nye artiste do ka fani ye tiantere non neno o artiste yere ma dele ka foko aloere ko obe wardi nama c'est que ne kumbe minki au fana ka jegulu kono au kumbe warde dinama ge au yere be ka au yere mina kumalo on est ça nani minke e ko fe c'est que fana kumbe warde di mata do ngaboka o fana kirtige aya uyere nga awere de ba uyere mina kumala aw be kuma tanto fa ba uyere dun kumala musokoro ba mi tara yele live konana abeka ne neni bi ngo o yisigi ke banene ki fanene ya o yisigi ke e che neni jian banene site amaminda I cheka ne madele ki che neni follow de madele ka neni duguma madele ka neni sanfe menti che fe kama parce que ne che ba korode aka doka ere aki debre na ere che de do che ba korode kunu sitigi de do aka bo profiter la muso ka wari minan la a che nyogo be ka dongili de da u be ka concert bauke ka afana ka dongili da ka concert ke ba aw ka mugo toroli dabla aw ye doke balo la hadama de unkata aw ka bo victimisation konana on est tous victimes on be ka débrouiller de o ka balo ifana ka migoro te ka balo aw ka mugo to ya ki fara mugo la dokera eta ni sankele sungalo inde kera sankele tanto ne babega nene no fedon fabega nene che ne fana de ni de be na goy ah oui justice nous respecter trop ni Mali loi respecter trop Mali justice rebado au bega minke mo la ta ça c'est pas bon au be mo harceler ko au artiste au be odege ni mo mi mbora ko jekulu ko nana au be o harceler ko o kana ta fram o kana mo were kanu tuni o ka jigi duguma ka vito e ka joie de vivre to e dokera était la djel musino djel muso iga wo chamamba de bila beaucoup même e mai na uye min tata o te so ga vir banani gelata parce que oluba o baou neni tanto o de la o be olubla mais au ba do konete banani ka o ba o nyin gengenela mfana sera les temps que mbere défendoni ah oui mbere défend ba ira mbere agi doni pour que quand ire libérer doni
On va voir. Nta damina folode. Na uya damina de mba damina. Mbe ofo benyana. Nyaba u natola la. Parce que aube ka mba ndongoro mbe nte ka kuma me bi nkumana. Nkuma laba mbeke biye. Bi e ka kote la. Ni nye mgo e ka ngulo ka mbane no ko artiste ko. Ube ko were ko. Wallahi bila jelu ba ma barma. Wallahi ambe tikitoku dabiria. Amba do qui est qui. Ok? Voilà, allez, continue. Salam alaikum Karamogo. Bah, je vous aime, ça va? Oui, ça va. Bon, il va y tout quoi. On me fait un rond dans les décortiquer vite fait là quoi. Et fin live là, on est 718 personnes dans le live. Donc on me fait un mot fort. On a depuis Alou Bora groupe une phobie. Alou a fort, il a bien précisé qu'au à tes partis pris là, qu'au Djelga Fantaï, Kaï malien qu'il est là pour supporter tous les artistes maliens. Donc il faut me qu'on finisse des blancs ou kuna. Et puis Karamoye yoro do finisse faut qu'on ibena iblai wara golola ibna ifnemna danga definita. Non, il te sait ok. Mouna été ce ok. Il faut pas rentrer dans leur jeu. Oye kele. I donan turuni miye. O turuni o tu kanana fo kimna koereta. Non, n'était pas ban ni fan. Na me maklaw kanana fo kimna. Awo kanana fo kimna mo fanen kimna mo banen kimna bon mo ga gundo et tout. N'était mo ban n'était mo fan mais ben défend. Awa ibi yere defa mene fne be fera mun fiye na Karamogo mogo kana perese billahi ninga koto isa ninga koto alama ko wallahi billahi ni bobina ken nga ko kalama teme ka soro alete ka soro itogoma ye foi essayez kuma famia ni fana de be mogo la je vous aime moi je te comprends très bien j'ai pas dit que ne bena mogo insulter fausse de mais bena réagir parce que trop c'est trop je vous aime dokera wallahi dokera ne manguna ne mangunde mais il faut que nga yere défendoni parce que banani kela u borea aya fo ko ga olu toyo amata olu delia ko ga olu toya amata ka ne kela u delu ko ga olu toya parce que o e banani kela de o kumena bila boko minete nenike u ba fu ko ne tara mala ko mali loi be o de la u be ka ninkene la ne fana ba ira mali justice la tanto mbe ere defa parce que ni de benela ne fana e demba tigi de mbe ere defa nan tara mala na kera mie on va voir c'est tout mais mbe ere defa il faut que nga réagir donner je vous aime moi je te comprends amandie ka kede mais nous ta dabla ke mais ta obligé de faire. Allô, Anne-Clé. N'était artiste, n'était trop voilà. Awo, et puis fene ne ma fengele ne famia depuis ni ko damne la afora ko ka mo glonda bla ka fanen banen dabla depuis ko damne fobi fanen banen tika ke mo shiga côté la mais toujours ni jelimso nga côté de la mo fa be neni mo ba be neni mo be glon et à la justice malien ayo nya ça et à la toujours côté kele de la fanen banen brakay côté kele de la fanen banen brakay itira ye côté chila ko glonindo artiste ye mogo chi fanen ke la bado la tado ka mogo chi ko ga otoy bo an minute banani ke ko an ye malien ye ko justice ga loi kama ni justice ga loi tanto aw ya o deli chuko me ko ga otoy an fana be se ga amblan wara golo la andanga dengulo la mais aw iba aba bla ko ngolo la aba ko mali justice be an ye malien de an ti se ga ni ke nan tar justice ga aga penal be kanga ba an fana be réagir que parce que ni de bana parce que côté ale be ka sago ke dongodo aka mogo te ka dabla soufetil iseru mo masuma ubi ta ki banani ki fanan har ni tar artiste do photo bla ubi ti banani ki fanan commentaire be appel be whatsapp be ubi harceler partout eni hera mogo be se ka ni be to ichogodi ko ka justice kelente se ka ni bege jeli kelen doron de bega ke jelu be ya dabla jelu bebe mi gorotala ale kelenga kande be nin ko nununa wallahi de babolo c'est trop maintenant c'est trop franchement parler wallahi bilen ko ere bega ka mali ere doron dangwa et puis finalement kuma kelen fo fanen banen ngai réseaux sociaux sans fait TikTok sans fait Facebook sans fait yere ka jense a bebura ni muso nga côté de là et ala anga sabalsa
hein anga sabala anga kodo to anga mo fauto anga mo bauto yi no boga artiste fa ko artiste ga promo ke YouTube sans faire ko artiste ga publication ke mais au lieu de faire ça je vous aime kana baga fanu masa fanu te artiste yere de be ka mo bilala fanu te sa kana baga fanu masa artiste par exemple n'était ga jelmuso doga et fenkia écoute-moi très bien et la mère hein et John ne peut pas faire que c'est bon alors faut changer de sujet. Pourquoi changer de sujet? Ça va laisser mal même ça. Quand sujet du ça n'est pas sujet si rien n'inde. Pourquoi toi tu me dis que changer le sujet? Pourquoi on va changer? Dis-moi pourquoi on va changer? Hein? Ça va de son bi blogueur. Aya ou yere minata to aga bolo minaganya. Voilà. Parce que n'était artiste colambé en tant nga vie nga nyere de. Kana futu ko nga sujet changer tout le. Voilà. Et kana fuko fanu tere artiste de do. Koko beka ke iba jatemina aya remarquer. Par exemple mena kuma do de fa awnyana de. Nima mogo do deme si sa TikTok in sanfé. Artiste do deme atesima. Aka mogo tesima. Mais ale tana de ko ga ale kelen de deme. Artiste to droit l'entanga oluka publicité oge. Anga oluka booster lege. Kile fly na unyabala nebega artiste do de deme. Mbega ga publicité oge tout ça. Nego e kumana jiana tike ko nana deme haramu de ya. An kutaka ale deme sanani artiste do contrôle la. Est-ce que olu wula ka muru de ta ka marfaw de ta ka yala moko ga sokono la ka tu jula kolon filme ga nana ya. Muna ale be ga foko bi ko anya oka ale o moko kelen de nana artiste were deme tu muna ale tise ko supporter kana baga faru mu de artiste de ba be ko fe video man be ana bebe kuma ana ka fantomu bebe nyogondo live ro ani bebe nyogondo koko be ka passer réseau ka ba be awa be live nunu be jugoro o ba partager ka ta ka compte konare e be téléphone min ta ka do live kono ka lame e ba donner ba do mais j'arrive mbenale mais iga kuma la tige to yoro la jelmuso kele mga vocal bora die kono do kera plainte dépose ko ina awo jelmuso kele mga vocal circuler la Facebook TikTok ou réseaux sociaux beka ngo oya ale de do ka anya non olu ma foko wota la ko le butala donc abega deme ale bega deme sugu bela mais e mo ti saka deme galongo ni ame be deme koko ga soro ibe cede feneke mais ni te se micro bla iga tuga wonu wono o ko san galomba tide la kona ti saka bara were ka bega mo toro dia wade diga micro ta idu te se hein parce que abena ga djie abena ga lahara tien ala fle ni domina ko bi jatigi ta bolo foi jatigu bega siran parce que ni jatigi tugura ko ka bla no fama ne no babe ne ni o baramo bina ta ka glo ere kolokolo hein do ere kolokolo sino ale fe sans fla konda la le la ele na galonga beyai ni do ni barga kumba ko samba soro bilai ay ko ke malla djie beyai mais oro koso aramade mana do djie fe on fena do ni barga ka ki ko doron sa ni do ni barga ti ko bilai be ke yego fladi do kera yere de mama parce que ali ka fa ko min ke ubi pousser ki bla on de mane pousser kan la se foi en rola allo amake benyana hein ne be fa ka kuma doni be keto OK kuma ne nyebara ibi mio min be foran chere da be chen ya fama mais farafun yere ti chen yere le fe sinon ibi ka video ke iti mogo baneni iti mogo fanen ibi ka yele koko ke ni mogo meno bi yele ka kulon ke epi ka jigi be ki ka video ke togo kado e mais lombe ibi glona ka togo nen mais ne koni fe ibi yoro min foran ikana na to bi pousser ki doara parce que ibi kuma foran kana miri ko akuma ti lamena de akuma bi lame et puis barka ba le bi kuma nuna fana o côté mogo le bi perese sinon ala ti perese o ibi kuma na chogo menan ha ika video ke togo kan chogo menan ife ki ka video ti yera ika video bi yera et puis kuma kan fana lamen no fana
kana na to parce que ibina ni fon ki ibina na do akono no ibina ni pousser ki do akono kana na to mo si bi pousser ki do akono. Madame, écoute-moi, trop c'est trop parce que ni de benela. Allez finir non, écoute-moi, ala yere yafo kiki yere defa abe Qur'ane kononana. Abe Qur'ane kona ni saya be kanima ki yere defa. Mali jutusi yere bado ni saya be kanima ibe se ki yere defanke. Parce que nous fleta nous be ka criminelia de ke mogola. Ne eni hera etato suni tile hein ne yi ka kuma be famu non madame ne tise ka madame ne joba madame écoute-moi ebe ka ke mun kama kasote a prison te a o kuma na ngoche ba koro de ba tanga prophète ou ma prison ya moi j'ai pas peur de prison ay jigi duma mo si kana na ndeli aya dabla parce que dokera e mi be ka fo tise ka supporter na ku me ka ke awula bibi da ba wo yere defa ni prison de mbeta prison ke membe yere defa. Ati se ka kode mais c'est normal parce que ale be ka ken la de ko ne malien de ko justice ka loi de be ko te se ka ke bo ale ka mugo be ka ke don droit ba bolo ka fa akwa mugo ni mugo braka jekulu ko na kaba aya tigi toye moi munata fo parce que avec ka ke ne te se ka ke ni nya ke mbeta prison ke mbeta au prison que j'assume c'est tout mais ben re defa ne be na re defa ne c'est pas question de koko were et mugo be trop c'est trop mais parce que c'est trop voilà ouais il est comment an soma awa aw be jigi duguma mbek la ka auto e ba non alu ire e kuma be fo gaban ko alu ouais i wallahi e kuma be fo na be ke prison na uga jeli musin uga jeli musin abse ka fuku ko banen dabla ba dabla mais munati ka fuku ka dabla mais parce que bani ne bu orange parce que ni nous ma banen nge alu hein ni nous ma banen nge wallahi bi c'est ka foike foi nous me balo banen de là ouais donc là donc le biglo c'est normal be bo ki le défend mo be na ka fuka bi deliba la jigi parce que lu banu fatiga neni voilà olu be duguma de no lu banu fabiga neni c'est ça vous le défend ouais on ni me fene là so mo bi la ni mi la chef de famille de e be yele et les coquettes de gel coquette là il y a une publicité qui a été mon trop tard été mon fan été mon banner et il y a vidéo les dont on ne va liker il y a vidéo qui dit bête mais il y a mes baroque mais au lieu de vidéo il dit qui glon qui banni fan à man chocolat augmenter à l'oula tiens il est défendu comme il est défendu moi ben la gabi délibérer la jigi il a l'air de don ou va tout quoi l'air boucher ou quoi mouna au bien qu'il delta à l'eau mouna ou t'es il est mon nous n'a pas tout délit. Voilà, ou te ok parce que voilà nous tare ou banu fabena neni ou voilà nous tare ou banu fabena neni donc ibiga koke voilà trop mélangé donc kana mo be na ka bi deriva la jigi olu be ga min bilu kungolo la ko prison ni e prison ite sanke me ke prison na ibebo mali luanye mali o nya bebe ni koina e nya diminto be nya be ni ndona le tanke ne be ne herede defa mi fana be na be ke mi aka ke oye anga ni mbara ci shankala ambe ga resor parce que ale jelmuso de tara doci odon ku ka karsa bane ni dabla parce que o kumena bona ka vavuka le ku jouer o tara do o ye o grama ke odon diabe maye mais pourquoi abeka ka mo bla kanene parce que on est malien mais be re défendre na be ke mi avec oye ani ne kumbe kumade aka bla kumula ne kumbe kuma suni juste il est défend quoi. Moi je suis pas bête parce que ne bado ayemi ke aba kene la dondola ne skilendo na o donde sera parce que ne munyina de ne munyina kamunyi mabo be campagne dongolo te ka suma ntu bane ntu fan a prévutable ko ne de la ga bane ndongela nde la ga ne ndongela prévuté mais bismillahir rahmanir rahim ite se ki ka joie et to ku sanve ara biga le vule dongodo ambe live ke nous ere ma sene ma ere ne to suma ere au droit do kase mo ma au mo kase auma olu ba fuko olu de bi ne ki droit te ki tasara oluma enete au ne mimba au toro fana be odege e jel muso tate mali ere ima fuko ki ga video ke mali justice ya ki ga mo de be barake malla ki koroge be barake palais de la culture la malla ok i koroge be barake malla mais ala de be ne bolo ima fukiga mo de justicia i koroge be barake palais de la culture là mais ala de be ne bolo
ne be yere defa n'a be ke mi avec eux awan be jigi Bamako n'a be ke mi ambe ta ñogo sure c'est tout mais be yere defa le temps que be yere defa comme les autres moi aussi ne fana être humain parce que mogo de be aller défendre mogo de aller défendre mogo de be aller défendre ne fana be yere défendre c'est tout rebelle de ba aller bolo terrorisme de ba bolo bani kela uni mar ale ka ko nga keleke law na geru ko olu be riposter mogo be ebolo qui défend mogo te ebolo kané défend on fana be yere défend tuga mina mba ke ta tuga la on va voir c'est tout mais ore do alu wallahi billah il défend frère so mo re bila quoi il défend quand il est tout mon bani fani koko beke ou te komindo ni ma bla ala kan fagamba bibla tout halite kelente dogola aw be ka ko mi masqué tant plus des années ni man sigi ka wara kala kan faga aw kana dabla nga continuer na ne be yere defa le temps que be yere defa dogera ouais bon alou ne be la jigi quoi OK d'accord merci beaucoup wa salam alaikum ouais merci ouais merci beaucoup il y a connexion de terrasse bonjour madame bonjour madame. Allez, elle est là, peut-être. Allô, bonjour. Ouais, bonjour, comment ça va? Allô, diminuer le bus, on va aller. Non, le temps qui va kalama et morodobé ni munina koro ka bonya na ma bonya indo bon iba kalama voilà iba ira la fala ko ale fana e mi e fana bi yere ka nyogona parce que olu be ko ala de ouais ne be mi fiye doro im toni de umbe malla kana fanene kana banene mais fen fe bise ki fana to nu bi toy voilà OK merci beaucoup nete banene fanene mais aga gundo memba ni nyogon tembe gundo nunu e gane la be odona anye doka video e o bora ka gelm soko gundo do boroto konu bora ka magale fana balati ka ba tobla amo manga me ble ça veut dire ka e mo ko chika do tigika voilà Kwenye kafiri kele de kwa ni ba mi kana fana kana banen non ne ta fana ma mais comme mbe dogola ne fana be au plat et ale ma fusani mo chie ale be ka mi mo masque tanto lu fana ma fusani ba uni ne fawe e be ko masque tanto i ka bili ko lo be ne bolo ko bébé ne bolo alou ma rapidement me di quoi me barakelo s'il te plaît kadi ya e na ka mo ka fuma tikere de kadi ti sabal sa kadi sabalo kuma sabalo s'il te plaît bonjour tout le monde. Tchorno ya micro d'atouté. Vous savez, n'était malienne, moi je suis une ivoirienne de père et de mère. Mais avec Mikela Alou là, en tant qu'un malien, aya frère, malien de sang. Mais un bon nom y a te walé, mais j'ai envie de pleurer en fait quoi. Depuis Alou Bolaya Djakulu kono, est-ce que Alou de la Kasika, Pini Bane, nous fait un faneni, Amadelika Kede, Mokana Yakuma Tigede, Ayento et Mekuma, Amadelika Bane, Amadelika Faneni, avec ce drone ka moqué, oh la fanani, c'est parce que vous l'avez poussé à bout. Nous t'aurons les coques dit joli. Ninklala est en glow, Nama dans glow nima, Ayina string kono dag, Ningalke, mais un string kono dama, avec ta glow, Mokana Yakuma Tigede, la micro d'atou. Mokana Yakuma Tigede, micro d'atou, s'il vous plaît. Ninklala ke a est en glon nama dans glon ni make aya nya sise mi ba nga so ra ita ta ka glon ni bola ça va se gâter parce que avec mi keke avec mo tonyo fo kateme bo alu be fait alu ta kanya alu be mo ta tien ni alu te dini dépression na alu mine moule kela aka pousser face la dana solo ko sabe sikaya gele muso mo ke 600 donc alu kana sika banene ka faneni comme ale danga dene aye sigi akana kuma aye to ka flete quand même donc bola ka ya gele muso neni atra kata ka solo dra ko lu dari parce que alu flana ya ko be akwa te banene ke ate faneni ke alu mi be yela kana fo ka kana banene ke depa be ale ka alu ka banene ke kaya depa be ale ka banene ke yana be siko kana banene ke ikana ko nyo ay ma fo ka be na banene ke il veut se défendre. Pour se défendre là, à manier bébé. À ma fouka bina banenke, fouka ta lou sat na banenke. Moro ni ma de comme neke na ke ne kadifle. Mbabe ne ni fabe ne lombe adila ka nsila ka banenke ka nte na ke. Nta ke binta ke sini.
Donc arrêtez. Arrêtez, ni bese ka ke mo ba ere fakade. Abe mi kera ne re mi atikera ne re mi nanke. Je suis non mais c'est pas possible quoi. Aba ke ka ba lobo mo là c'est pas bien. Ni aka frère malien ni. Aya frère malien ni. Aya toy. Ama derikana sika jeli muso bane na ma faneni. Mais l'ombe abeta dlo. L'ombe abeta dlo. Ni mi konta abeta dlo. Na ma yera dugu kono ka nyini ka ba bugo. Abe ko beke mais moule kela. Ça fait pitié quoi. Ça fait pitié. Arrêtez. Vous exagérez à la fin. Ni mani. Mogo mouire kaya jeli muso bana faneni. O chocolat kana ka tigere folu kuna. De pas ka lu ya de la kaya jeli muso bana faneni ya. Ama derika kere na be ay bonaye. Nere ba lu blon menga lokate. Ma be mikranike. Gambe ko bela fala kam masaya. Gambe ko bela fo jabaru masaka masaya. Aya dabla. Abe kamele pousser là à bout. Na make alou même, il a un moral d'acier. Wallahi ni teke mochila ni mabuka na sika banen ni fanenke. Vous le poussez à bout. Vous le poussez à bout. Arrêtez. S'il vous plaît, arrêtez. Aya bamso to aya fachete. Ali dangade bamso fachena neribe digala. Moule kela. Abe sika alou moke comme abaya jeli muso moke choromi. Ma bina sika fachena bamso nen. Eh, même na kokate banen ni fanenke wallahi abe digala. Aya dabla. Abe sika ere neni. Aya saboté. Aya traité de tout. Gordigeni choromi kadia. Aya moke ay fembekala. Mais kasika moro fachena bamso neni. Eh, Mali autorité, ate sara anyate ni nawa. Anyate ni nawa. Comme les fachebe kaneni, akate maman la jola jusqu'à mousere lima a segala si sa kata de ala makatoi. Eh, ok malum na tuwa moro bamso no fachen neni te lombe mfanimba. Amalo ko deolo ka gole nima. Moro bamso benen moro fachebe nen Mali autorité. Moi je suis une Ivoirienne. Si vous m'entendez monsieur le procureur, monsieur le juge du Mali, monsieur Koulibaly, s'il vous plaît, prenez des mesures parce que là, voilà, ça y a bien quel London. Mon gars, bien à faire à London. Aya dabla, mais comment on fait son médina? Eh, n'avez ce mot là que aïe savaya toto. Alou ka moule kala. Alou ta clonire les al nabaka jeli mouton moke mais alou les ka poussé à bout. C'est vous qui l'avez poussé à bout. À kadri. À un moment donné là, il faut qu'il se défend aussi. Eh. Aya ere nena aya fache na bamso to aya kala na chira kama nere ba udalale ni ne klara nya conseil dira na kada etane dlo ay ne fani mbanen moi je vais pas répliquer neta alu fache neta bamso nenu abe kaslami ko abe suguru bena mi yen ke ne ba l'état ana chemo fla l'état ka ke propre vous me connaissez vous faites semblant abe lo abe semblant de kela donc arrêtez à un moment donné ça suffit. Ça suffit. Aya ke ala na chira kama alu mi be na yeleni kana banen ke alu rebe kuma mi fon ka be diga tigere la de pas alu be amade ka banen ke aduti na ke kai ay sabari na tina se ka remonter le moral akana na tia ko kana banen ke parce que déjà même quand vous dites ça c'est énervant en fait mo ko mi te banen ka ba fo kana banen ke aya de la ka banen ke wa ay sabari de pas alu be yeleni trone ke abe mo ke le ke na ya ye biadlu bola biabe kuma na ni ke trop c'est trop. Trop c'est trop. Ali mogo mi bo ka kano ere kaloko vraiment. Obe mi mo ere be sika fo. Ko lu bina lu pousser à la dépression. Ko bina lu pousser abeta ere fara. Eh Allah. Ok ma justice c'est Mali la wa. Mali justice ibe mile. Iya jamana do flenye obe ka nyongo ke komi fanimba. Eh. Non mais c'est méchant quoi, c'est méchant. Eh. Takala ka boy ama jeli muso baneni ama fache neni abe aka pousser abu fo ere desracisa aba ere defani muye aba moke katuka a moke c'est ça na frère nyonke ma bina si lombe ka fache na ku musu ko ka su mu me be ka fache na bamso neni na mfanimba ali danga de bamso na fache neni le diala ay sabari prenez des mesures sinon wallahi do bina ta poison ka ere kono ka ere fara alou franchement ala ka shi ni kene adima ala ko koko pila ala ka ku shila ala ka fanga dima ka courage dima tuguni ika be ka ya place la alu ala kana basi fo pila alu je suis derrière toi je te soutiens tu as mon soutien wa ali mo mi tene ka dire ne remi te malien ni vraiment be mi kala ni que vous abusez mais uga chiri muso de be ka blula olu de be ka blula. Parce que moi-même, j'étais de Nekumbe, Kadi, fait passer d'aller de Noé à Bé. Parce que, ou te beau, mon chikama, aller près, ou beta, nina, aller de Bolfolo. Ambe Kumbeo, appelle conférence de Beka, aller le WhatsApp de là. Akasakita là, ou ba ou le aucun numéro de là. Allez, ou ne ou wele là. Abe la écoute la tante, ou ba faire là où tu parles là, mbeba, mais.
a bɛ fɔ ko ka karisa bolo fantôme bɛ mɔgɔ gulo na a b'a bɛɛ dɔn a bɛ fantôme ninnu bɛɛ dɔn tous. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam, ça va? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ça va bien. Allo, grand sœur mi bɛ sanfɛ ale ka min fɔ tiɲɛ de temps de kelen ma jɛ i bɛ min kɛra ten i b'a kɛ to bi fari la Aruna ka kɛ Aruna k'i sigi ko n'o ka kɛ k'ale bɛ bɔ jelimuso la vocal ye kɛlɛ daminɛna a n'a la paro n ko borira ka yɛrɛ Aruna ka taa yafama da la Aruna fɛ n'i ka kɛ ta k'o bɛ fari la parce que trop c'est trop quoi digi dan kɛra dɛnɛ ye. Ouais. Moi je préfère aller plus mais ne fana t'ale to ni ñu ye don dɔrɔn bɛ bɔ. C'est tout hein. C'est ça n'o ka kile bɛ bɔ bi ye k'i to yen. Obiya kito jama longo lo be sigi cɛ baka ko ma longo fɛn min masqué n'u bolo u bɛ ka diɲɛ bɛɛ tromper tantôt n b'a dévoiler ni ma kɛ ala k'an faga u ka fara n na dɛ voilà o bɛ fara i b'a kɛla ɲɛma n'i ka kɛ to bi ye k'i to yen bannen tɛ se ka diya mɔgɔ si le ye i y'a fɔ ko mɔgɔ ma de ka tele kelen ta alugu ye ba a tigi tun b'alugu defana lom na a tun y'i sigila ka tɛgɛrɛ fɔ a nana fɔ ko n sɛgɛnna ko n bɛ jigin duguma fɔlɔ o kɛla kabako ye o ma diɲɛlatigɛ dan de bɛ nin ye quoi ci tɛ mɔgɔw la baara wɛrɛ tɛ mɔgɔ la avion tɛ mɔgɔw la olu ta ye kɔmɔ de i bɛ don kɔmɔ la kana bannen kuma ta i b'a kɛ ten a kɛ kabako ye a ma kɛ kabako ye waati dɔ olu tun b'i sigi k'a ta 4 heures la ka lon dɔ ta jelimuso ye an ma miiri o lon kelen kama k'a fɔ ko non an ye mɔgɔ ma to yen lon na ka lon dɔ ta ye a tigi bɔra la a tigi ma jelimuso hali yɛrɛ fɔ ko ni mɔgɔ min ka jelimuso ba nɛni k'a ka tigi fa nɛni k'a bɛ se o tigi ma a tigi ma jelimuso ba nɛni a m'a fa nɛni a b'a la direct kɛ a b'a yɛlɛ ko kɛ o kɛra kojugu ye Mimi aw bɛ ka ɲinɛ ko dɔ de kɔ aw ko k'a fɔ ko ninnu kan k'i miiri o la o ba ma fɛn min dɔn denw b'o dɔn olu ba yɛrɛ ye mɔgɔ ka ɲuman dɔn ba ye mɔgɔ ka ɲuman dɔn k'i siri wale mɔgɔw o ye jɔn ka ɲuman dɔn alu kelen de don aw kana mɔgɔ fɛ alu kɛ i bɛ bisi kɛ po de o la u bɛ fara ka bɔ i la pepe non ye cɛ de sisan ne bɛna o de kɛ sisan sinon u t'a dabila ye cɛ de n'u ko k'u ni olu tɛ se ka fosi k'i la ni jelimuso ko k'ale plainte min ladon i kama sariya de bɛ Mali la o i fana fɛn fɛn b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a bɛɛ mara prévu de la n'i taara aw ka fɛn fɛn i b'a bɛɛ da ɲɛkɔrɔ a da anw fɔ kɔntitigiw ma an b'a bila o dɔrɔn de nugu bɛɛ bɔra ka don ale ma alu ka Aruna ka taa dalili kɛ parce que Aruna tun bɛ na bonne preuve c'était très vilain à voir o bɛɛ donna bɔra ka taa don alu ka Aruna ka dalili kɛ a ka baradura yɛlɛla sanfɛ bɛɛ ɲɛna Mimi a ka baradura yɛlɛla sanfɛ a ka ciden yɛlɛla sanfɛ bɛɛ ɲɛna kɛlɛ ni sɔrɔla baradura yɛrɛ le kosɔn mais ni jelimuso tun ma baradura wele baradura tun tɛ yɛlɛ Aruna la direct la parce que kɛlɛ ni sɔrɔla ale le kosɔn voilà Aruna wele dɔrɔn o tuma la an den de yan an bɛɛ siginna an bɛɛ ɲɛ bɛ ko la kɛ kɛlɛ ni sɔrɔla ale le kosɔn mais depuis alu k'a fɔ ko n'o ma to ko n bɛ bɔ ni jelimuso la vocal ye parce que ko jelimuso ni mɔgɔ to kuma na ko n'a ma to ko n bɛ bɔ n'a la vocal ye parce que n ko bɛɛ yɛlɛ ka don Aruna ka taa dalili kɛ. C'est pas pareil, c'est pas. Écoutez-moi, c'est pas. Salam alaikum, écoutez-moi les femmes. Pardon. Mɔgɔ bɛna na kuma tɔ lase mɔgɔ bɛ jigin quoi. Alu prévu fɛn fɛn b'i bolo i ni Mimi jɔ alu prévu fɛn fɛn b'i bolo ni jelimuso ka fɛn na aw tun bɛ kuma de a bɛɛ mara n'a taara n'i ye programme fɛn dɔ i b'a bila k'a présenter o de y'i ka prévu ye. Awa i t'i ka micro minɛ awa i bɛ baara la s'il te plaît. O de y'i ka prévu ye fɛn ninnu mara i bolo n'aw sera tribunal la don min na o de y'i ka prévu ye. I n'a tun bɛ kuma de ale de tun bɛ aw tun bɛ tɔ in kɔnɔ i b'a bɛɛ ɲɛdɔn i b'a mara o dɔrɔn de bɛ se k'i bɔ sisan a banna n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ se k'i bɔ o de tun don ne bɛ jigin ala k'i ɲuman bɔ a la. a ka fɛn dɔ de yir'u la u ka se ka fara a la fɔlɔ quoi o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye a ka fɛn dɔ de kɛ u ka se ka fara a la. Allô? Ouais, salam alaikum. Nous on est, wa alaikum salam wa rahmatullah. On est au travail, excusez-moi un peu. Allô? Nkeda khibe kono ndangida nyugo. Anke ni sere ngai. Ambogo sere dambe sire ngai, ambogo hadamaren sirunga no konti. Sere mang pousse anan kaindi. Sere mang pousse anan sere vocal bagandi wala nan fo nyang khibe gatu. Anke preuve nu ngani kunga. Angada bagandi ba nan taka khairin kita khali. Parce que c'est des gens qui ils s'en foutent. En fait, quand tu sors ces preuves, tu auras plus tes preuves. Tu sais pourquoi ces preuves-là?
pour que tu puisses aller au Mali. Là, tu peux pas, faut pas qu'il te pousse jusqu'à tu fais le Ribega, tu vas le regretter. Tu vois ce que je veux dire? Faut pas faire ça. Faut pas faire ça. Non, continue dans le rythme que... Oui. Depuis 4 ans, jamais. Mais drame, et ninjel muso infle ne sanan de kembeka defa mbeka ko bekai aya be nkumbeka ke wakati mina muna wakati la mafuko nga dabla ko mbeka ko do ke kabeka do toro parce que ça la ki kala ke domina ako droit tembolo nkumbeka min ke folo kad ale deme mbeka o nyoko na de ke do o de te ka beama bon prévu de bene bolo nimbeka ne ban ni dongoro gombo ko tini aka gondende aka phantom oda avoa vokali be mbolo abeka foko ni mbora ni nye challenge ko be mbana ni kan fanan o prévu de bene bolo an fana be na ire jiamola ne fana be ka fota jel muso ifle ne na ku be kuma de ala ku mene pousser ka ne bila mogola boka karsanen appella parce que iba kalama amba fota to ko ato mo ni fana be ire de fana ne tu arange de o menasi juma de kera nunu ma min da nega fen juma de tora justice e nunu wele ka kumu fe pourquoi aye mgo do ti aye ka porte parole ti doma o ku mena ka voix vocale bla aye o ti o ma tanto ko o ga toy ko o ga o toy ku ga onen e bu ye ko onen tugunia ne de la ka nenda nya ga je ku la mgo do banel de pimbora ya ali de la ku ne ni siangele ha olu de te baga mgo ma dongoda u be baga ma labana u bi pousser olu de man ne pousser kana ne bla fo ya rola est-ce que ne ku mena le ya ne ngana direct de la ngo pousser de ni be ne la na fo ya rola. Mais c'est trop. L'État qu'il faut qu'il fasse un débat parce que Jenny de Ben là, c'est tout. Oui, mais ces preuves-là, c'est ton arme. Regarde ces preuves-là, tu ne le sors pas, c'est ton arme. C'est une arme que toi tu as. Tu sais même pas la valeur que tu as. Laisse ça, garde ton arme. Et drame, prison, tu es de l'État prison. Prophète ou est prison, moi je n'ai pas peur. Il y a fait, ne te sera prisonnier, il y a avec Emi Agakewe. Ouais, Hawa Bayo, ça va? Merci beaucoup, Daram. De rien. Ok, comment la paix? La paix parle. Allez, bien, attaque, Kalam. Parce que Mourouba Foutato Dabla de Aketa Botande, non, ça c'est trop. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Alio, Nde. Trop c'est trop. Mon sous-souté soit qui banni fana ni dongodo. Trop c'est trop, on en est marre. Que maintenant c'est que tu vas faire mon sous-soukana yele kana lavage de cerveau qui fait. Akata lavage de cerveau qui. Trop c'est trop. Qu'est-ce que tu as fait? Mon cas Djoulouti là. Moka woriti la ibeti kabarake role ibina ikala ifuni minusigi dongo dalbi fani ba nani ale fakaf sani fae non abakaf sani bae non pourquoi dans ka dentier hein? Moi j'ai des enfants de même âge que toi, je peux pas accepter que mon enfant tous les jours on l'insulte sa maman, on m'insulte, je peux pas accepter. Tu n'acceptes pas. Tu fais sortir tout ce qu'il a. À te faire ce qu'il a Mali et bête aller. Trop c'est trop. On en est marre maintenant. Ako kale korogebe présidentiel là au ekele. On s'en fout des présidents. Même à la présidence, on arrête les gens là-bas. Ton grand frère travaille et parler de la culture. Mali justice il y a à Koroketali. Mali justice est bel détail. Trop c'est trop. Allemand faut que kabel là-bas. Quel est nifla là-bas dans Albier qui te. Ça fait combien de mois on t'insulte tous les jours? Ni il va faire kakuma dans même mon bina didi ka bla bla bla. Jusqu'à où? On va voir. Fais sortir deux. On en est marre maintenant. Trop c'est trop. Du courage. Ambiko. Nejira. Ok, merci beaucoup. Ni muso ye be de toro ni artiste ay be toro diangono be e kelen de artiste ye dugukolo sanfɛ artiste ya fola e dron de ma
Ibi sigi moko dala des années, be soutenir, be demain, be deme be bolo no bigono. O kumana ni jama be demain. Pourquoi ibena sigi tuni kite oko kele indabla kibe continue no oe. Ebi shige ni nko inada. Ite doki yere iga mikorota. Aba be kalama. Mama be banen na tanto ana bebe kuma. Tous awa te seka boni nko inkonana. Ema ni banen dabla rata ale arranger. Parce que ale te se dongli dal et te se dongli dala. E koko mugo fana te hera sur ebolo. Kebe balo banen ni fanen ne. O te seka marcho. Mugo baute papier yo. Ouais. Mugo baute papier. Les temps que ne be défend kon parce que dokera ni a une procureur wele c'est pas comme moi je suis lâche hein? Non faut garder en tête à te comme woben là non ne te zoé ne m'a dit qui a fait je m'a dit ga mo farié ni a une procureur wele o ma bément parce que t'es arrangé ne OK de pour que ka kodo éviter parce que n'ta fait ka mali loi violer j'aime pas mais trop c'est trop maintenant et t'as une demain terminale ni ma blay ka fi ala kan fa ni nyenyere ye mo bolo do ibe ka mi masque sans jojo ni ma bla ala kan fa ibe na la ya ni prison de mbaf ke pianga siratala ore do